Jama bɛɛ lajɛlen aw salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kumatigiw ka yamaruya kɔnɔ n bɛ fɛ ka dakuruɲɛ damadama fɔ. Monsieur le maire i ni ka conseil an ka foli b'aw ye. Dugutigi an ka foli b'i ye i ni ka conseil. CB an ka foli b'i ye. Ɔkɔli karamɔgɔw an ka foli b'aw ye. Segal i ni ka mairie baarakɛlaw an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. An ka invité fɛn fɛn sera kɛnɛ kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. Plus précisément an ka foli bɛ Musa Mara ka représentant ye. N'i y'a ta ko seegin n'a ye ni nin kelen in tɛ an ni Musa Mara y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka foli b'a ye. CADC collectif des associations pour le développement communautaire. Association 9 anw de farala ɲɔgɔn kan Dogoduma commune kɔnɔ pour que an ka dugu minnu b'an ka commune kan ale ni dugu minnu bɛ jamana kan an seko ye min ye an bɛ se ka min kɛ a la an farala ɲɔgɔn kan k'an b'o de kɛlɛ kɛ. Bi an bɛ Kayidi kɛnɛ kan an ka activité dan tɛ nin Kayidi in dɔrɔn ye. An ka compétition de football o bɛ sen na a bɛ ka taa Talikɔden terrain na. San o san nin Kayidi an b'a kɛ nin y'a tako 8nan ye. Wa o fana kɔfɛ tuguni san o san ni Ala ye sunkalo jira an na an bɛ rupture collective organiser silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. San o san an ka finitigilakaw an ma ɲinɛ u kɔ min y'u ka fête ye n'o ye 20 janvier an n'u bɛ jɛ ka ɲɛnamaya Dogoduma commune na n'o ye match de gala ye o de ka kuma ko les activités de police de proximité min bɛ se k'a to an ni finitigilakaw an kanu bɛ don ɲɔgɔn na cogo min na. Activité caman caman de bɛ CADC bolo an tɛ se k'a bɛɛ lajɛlen fɔ kɛnɛ kan an bɛ dan nin ma pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an tɛ ka évoluer nin domaine dɔrɔn na an bɛ ka évoluer domaine caman na Ala ni an ka partenaires caman ka dɛmɛ. Plus précisément nin Kayidi na n'i y'a ta ko 4nan ye à chaque fois Source b'an dɛmɛ pour la 4e fois la fondation Source ɲinan ils nous ont donné 50 kits scolaires chaque fondation Source mɔgɔw d'an ma u ka représentant ma se kɛnɛ kan malheureusement an ka foli belebeleba b'a ye pour la 4e fois san o san u b'an accompagner nin activité in na. An ka foli belebeleba fana bɛ ka taa maire yɛrɛ fana ye parce que à chaque fois ni an bloquera nin activité ninnu na ale de bɛ coup de pouce di pour que k'an débloquer. An bɛ activité dɔw daminɛ yɛrɛ k'a sɔrɔ n'a foyi t'an poche kɔnɔ mais n'a gɛlɛyara ka gɛlɛya n'an sera ma a b'an débloquer activité bɛ kɛ. O kama n b'a ɲini aw fɛ a ka foli di maire ma. Ni kiti ninnu filɛ nin ye a k'a dɔn k'a fɔ nin ye CADC yɛrɛ poche kɔnɔ wari de à part n ye dɛmɛ minnu fɔ a ye san o san nin ye CADC yɛrɛ poche kɔnɔ wari de. Bon nin yɔrɔ fana la n ka foli belebeleba bɛ ka taga directeurs ye école karamɔgɔw n'olu tɛ an tɛ se kɛnɛ in kan yan parce que olu de bɛ denmisɛnninw choisi difficulté bɛɛ lajɛlen kɔnɔ pour que k'u las'an ma. Vraiment an ka foli b'aw ye kosɛbɛ kosɛbɛ aw ni ce an Baraji a n'a ka accompagnement na à chaque fois n'an y'aw wele nin activité na vous répondez présent vraiment aw ni ce aw ni Baraji. Bi CADC danaya ta ka da ne kan ka ne bila u ɲɛfɛ mais n'i y'a ye nin activité ninnu bɛɛ bɛ waleya fo a k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ dɔw de bɛ ne yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ne ye vitre ye mais mɔgɔ dɔw de fɛnɛ bɛ ne kɔfɛ minnu yɛrɛ cɛsirilen don kosɛbɛ dibi la n'aw ɲɛ tɛ olu bɛɛ la mais olu bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri de sababu b'a to nin activité ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnamaya. Comme an y'a fɔ a ye cogo min na jɛkulu ye 9 ye o de kama a b'a ye wagati dɔ la Kayidi tɛ kɛ ekɔlisow la parce que an bɛ munumunu jɛkulu kelen kelenna bɛɛ da la pour que bɛɛ k'i yɛrɛ santi jɛkulu in kɔnɔ cogo min na o de yɛrɛ ye an sekun ye yan bi an ka association dɔ fana bɛ yan nɔ n'o ye Union pour le développement durable n'o o ɲɛmɔgɔ ye Abdraman Soye an b'ale yɛrɛ de ka da la yan bi. U ka cɛsiri jɛkulu in kɔnɔ o de y'an se yan bi vraiment a ka dɔn k'a fɔ u fana cɛsirilen don dugu in ye kosɛbɛ kosɛbɛ. U mɔgɔ 3 de bɛ yan bi mais u cɛw caman ma se ka kɛnɛ sɔrɔ. Mamadu Nugu bɛ yan Mamadu Danbele fana bɛ yan nɔ vraiment u cɛsirilen don dugu in ye kosɛbɛ kosɛbɛ. N b'a ɲini aw fɛ a ka foli belebeleba d'u ma. Maire i ni ka sɛbɛn an nana activité kɛ
yɔrɔ la min accès ma nɔgɔn dɛ a dabɔra kama de k'a yira aw la k'a fɔ yanmɔgɔ degun minnu b'u kan aw k'a ye aw yɛrɛ ka don a cɛ la pour que aw bɛ se ka min kɛ u ye don na nataw la aw ka hakili to a la activité in kɛkunba fana ye yan o fana b'a cɛ la voilà o kɔfɛ n bɛ hakɛto ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ. u bɛ baara min ani siniɲɛsigi baara de sabu n'i ye denmisɛnnin kelen dɛmɛ a ka kalanko la i y'a dɛmɛ siniɲɛsigi baara de la a bɛ denmisɛnnin min ma masa fana k'a dɔn k'a fɔ ko dɔw b'u dɛmɛ de ka baara kɛ denmisɛnnin min ta yɔrɔ min n'o ye kalanso ye o ye marayɔrɔ de ye kalan kɛyɔrɔ de ye so kɔnɔna ye a bɛna di denmisɛnnin ma o kana ye k'a da yen ten u ti mɔgɔ tɛ denmisɛnnin na kalanko la foyi foyi o t'a kɛcogo ye donc n kɔni bɛ jɛkulu nin fo ka barikada u b'u kula dɔn vraiment u bɛ baara min na u b'a kɛ jamana de ye jamana ka siniɲɛsigi denmisɛnnin de ye fɛn fɛn bɛ dɛmɛ baara la vraiment o ye jamana kɔnɔ jamanaden ɲuman de ye donc bɛɛ ka ninnu ladege u ye baara min kɛ k'u ladege san 8 u bɛ baara min na n b'a kalama n b'u kula dɔn wa n b'u kɛ sini jama jama bɛ yan bɛɛ ka denmisɛnnin i ka ninnu fana kanu ka k'u nɔfɛ u ka laɲini tɛ foyi ye ala kama ko kɛ laɲini ye jamana ko de ye donc n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada fɛn fɛn ɲuman sera yan ala ko ɲuman se ka so sallallahu ala nabi an bɛ ala fo ka barikada an bɛ tasi bila kɛ an ka kira ye ka tila ka tasi bila an bangebaaw ye an bɛ kɛnɛ min kan denmisɛn minnu bɛ nin baara in kɛ san o san nin y'a ta k'u segin n'a ye o b'a jira k'a fɔ an hakili b'a la hali ni an tɛ kɛnɛ ma ka don min na mɔgɔw b'an kɔ o bɛ mɔgɔ jigi sigi baara in a bɛ kɛ dalu min kan fɔ mɔgɔw fana k'o de faamu dɛmɛ an tɛ se ka bɛɛ sɔn mais mɔgɔw de bɛ ta a bɛ jigin maa minnu b'a la ni se t'u ye dɛmɛ fana bɛ kɛ ka da seko fana kan hakɛ min se b'i ye i b'o dɛmɛ kɛ a kɛ kun ye ka ekɔliden somɔgɔ dɔw dɛmɛ u denw ka se ka kalan kɛ donc o tɛ ko fitinin ye parce que kalan a dabɔra hakili dayɛlɛ de kama n'i kalanna min ma faamuya an ka Mali la tubabukan fɔ tɛ kalan ye arabukan fɔ tɛ kalan ye kalan ye ni i ye kalan sɔrɔ e yɛrɛ de hakili b'i dayɛlɛ k'i bilasira tant que a ma se o niveau la i ma kalan diplôme ko tɛ donc an b'a ɲini an ka jamana fɛ an ka jamana bilama kaba kunnama kalan fanga ka dɔgɔ n'i ye jamana denw hakɛ jateminɛ ka kalanbaa jateminɛ kalan fanga ka dɔgɔ mais n'i ye kalanbaa yɛrɛ dɔw ka taabolo lajɛ i bɛ taa sɔrɔ hali kalanbɛli dɔw fana ka fisa olu ye o bɛ maa jigi waro dɔɔni jamana in baara la an bɛ dugawu de kɛ ala ka jamana in sankɔrɔta ala ka se caman d'an ma ala ka kunkɔrɔta caman d'an ma an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka an bɔ a kɔnɔ maa o maa de cɛsirila ka an kɛlɛ nkalon kan an bolo fɛnw nɔfɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'olu nagasi a kɛra jamanaden ye o a kɛra jamana kɔfɛ maa ye o maa maa cɛsirilen don a ko la ka an sama ka jigin dingɛ kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'ale yɛrɛ digi dingɛ kɔnɔ donc an bɛ foli se bɛɛ lajɛlen ma kuma janba tɛ bonyamasegin dɔrɔn don ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan komi nin y'o siɲɛ 8nan ye donc an bɛ dugawu kɛ hali bi ala k'a ta fanga d'u ma ka to bala sala muhammed fɛn o fɛn se y'a sera se an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ne bɛ ka kuma directeur de tɔgɔ la ne tɔgɔ ye Mahamudu Traoré ne ye Greenway deuxième cycle directeur ye maintenant foli min bɛ yen ka di KDC ma n'i k'i b'a fɔ ka se a dan na i tɛ se k'a bɛɛ fɔ n'i k'i b'a fɔ a foli kɛ i tɛ se ka foli kɛ ka se a dan na u bɛ ka baara min kɛ nin ye tan KDC bɛ ka baara min kɛ u bɛ ka anw niyɔrɔ baara fanba de kɛ an ye tan u bɛ ka niyɔrɔ kɛ cogo di fourniture scolaire école ko la école jɔ senba dɔ de don école tɛ marcher fiyewu sans les fournitures scolaires solution t'a la école tɛ se ka marcher n'a tɛ
Pour que tu sois d'abord élève en classe, il faut que fourniture qui pour être en classe. Maintenant, nous, on a un problème bas de Bambolo par rapport à ces fournitures scolaires. Aujourd'hui, on est à la première semaine de la rentrée scolaire. On a domina ko bi. Rentrée scolaire d'Amnela, il faut semaine que les minines kaba. Mais si je vous dis que si vous partez en classe, fourniture scolaire d'afalé mi demsani mi mbolo classe kono bi wulada ina ambirom na mancha. Ni tara ki bita contrôle que classe kono. Fourniture d'afalé abi demsani mi mbolo classe kono a mancha. Au koro 600 k'a fɔ ko gɛlɛya bi bɛɛ ka parents d'élèves problème fɔlɔ min b'u dala école ko la fourniture scolaire do. Donc n'aw ye mɔgɔ sɔrɔ a kɛra mɔgɔ kelen o a kɛra groupement ye o a kɛra fɛn jamajɛkulu suguya o suguya ye min bɛ se ka don école ani dɛmɛ don école ni écoledenw ma kuma wɛrɛ t'an bolo foli kɔ ko ala k'u sara an b'o de f'u ye ala k'u dɛmɛ u ka baara la u bɛ k'u seko de kɛ o. Michel le maire y'a fait depuis kuma daminɛ la n'i bɛ dɛmɛ kɛ mɔgɔ ye fɛn min se b'i ye k'o kɛ dɛmɛ i b'o de kɛ i tɛ se ka tɛmɛ i seko kan nin y'u seko de ye wulada in na donc dubabu min bɛ yen ka far'o kan san wɛrɛ ala ka seba k'u ye min b'a to u bɛ se ka mɔgɔ 1000 ta ka fourniture scolaire d'o ma commune kɔnɔ mago b'a la dɛ en réalité mago b'a la yɛrɛ de nkalon tɛ fiyewu an bɛ première semaine la. Kalo bi ta saka sɔrɔ écoleden dɔ ma fourniture sɔrɔ c'est de la pure réalité an b'a dɔn on est dans le milieu donc n'an ye mɔgɔ sɔrɔ min b'aw dɛmɛ kɔni kuma surunya la an bɛ dugawu de k'u ye nin ko in nin y'a segin n'a ye a ka kɛ waati bɛɛ san o san dɔ ka fara fanga kan pour que u ka se ka écoleden caman ta commune kɔnɔ. Ni nin kɛnɛ in kun ma sigira a kun bɛ se ka baara la sinon CADC y'an wele nin kɛnɛ in ɲɔgɔn caman na. Sani bi ka se bamananw ko une seule fois n'est pas coutume mais ka laada la tile o sababu tɛ bɛɛ bolo dɛ o tɛ taa wulikajɔ ni cɛsiri dɔ kɔ o kɔnɔna la CADC président n'o ye n fa ye an b'a fo CNJ ka kɛnɛ fana ma sigi ni CADC ma participer à la partie de son président ou bien a ka représentant dɔ o b'a yira k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo o ɲɔgɔn bolo in o tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ ɲɔgɔn bolo fasojɔ kan. An bɛ ɲɔgɔn bolo sigida ɲɛtaa kan an bɛ ɲɔgɔn bolo musow dɛmɛni kan an bɛ ɲɔgɔn bolo ka sifinw dɛmɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo pour que ka se an ka communes n'an ka quartiers la taa ɲɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo dɔrɔn de kan sinon an tɛ ɲɔgɔn bolo fɛn wɛrɛ kan n'o tɛ o dun ka wusa ni fɛn bɛɛ ye an b'a ɲini bɛɛ fɛ an ka CADC hali bi an k'u jukɔrɔma dodo an b'a dɔn u bɛ nin wulikajɔ min na u tɛ k'a kɛ dɔwɛrɛ kama u bɛ k'a kɛ pour que denmisɛnninw ka kalanko u ka se k'aw fɛ. Ni bɛɛ sera ka nin ɲɔgɔn kɛ i ka sigida kɔnɔ sigida bɛ taa ɲɛ dɛ ne ɲɛ bɛ nin saki min na n b'a dɔn ɲinan saki cayara ni salon ta ye o b'a yira salon an bɔra min kan saki min dira ɲinan ta cayara ni o b'a yira k'a fɔ CADC bɛ ka taa ɲɛfɛ de hali bi ala ka CADC taa ɲɛfɛ ala k'an kan bɛn ala ka nin kɛnɛ ninnu caya n bɛ bɔ kuma la yan k'a kɛ to ɲini ka monsieur le maire fo kosɛbɛ an ka maire bo denni fa tɛ dɛ mais maire baarakɛla de don. Avec bara min kɛ sigida in kɔnɔ an bɛɛ b'a dɔn a ka maireya kɔnɔ vraiment c'est des maires qui font partie des maires exemplaires du Mali an ka communicatif maire fana tɔgɔ la n'o ye Arama Berté ye ko k'a fo ka n'a kan ne bɛna kɛnɛ o kɛnɛ kan n bɛ na ni n ka maire ka yamaruya ye ni n ka maire an bɛ kuma wagati bɛɛ wa an bɛ ɲɔgɔn kalama wagati bɛɛ monsieur le maire ko k'i fo dan tɛ foli min na an ka dugutigi bɛ yan an b'a ɲini an ka dugutigilakaw kɔ a bɛɛ lajɛlen fo n bɛ bɔ kuma la yan unis nous bâtissons le Mali. Vive les bâtisseurs, je vous remercie. Ni to ko kura ye association in ka bolo kan ni ko jamanajɔ a dɔ de ye nin ye ka girin ka wari bɔ i yɛrɛ kun ka mɔgɔ wɛrɛw la hinɛ a moyenba tɛ minnu ye ne ni bɛ kɛ sigida la ka caya hakili la degun bɛ dɔgɔya sigida la furugufurugu caman bɛ kɛ sigida la o bɛ dɔgɔya. Vraiment an bɛ kuma jan tɛ n bolo n bɛ foli kɛ association mɔgɔw ye halisa ala k'u kafolen to u ka nin ɲɔgɔnna caman kɛ sigida la an b'o soutenir su an b'o soutenir tile vraiment c'est des associations exemplaires
parmi tant d'autres dans les quartiers. Donc, on a folie la souma, Zenji président fou, aka déplacement vraiment ka bela jelen fou, mo fa sera ka déplacer ka sia. Nani be ke sigida la ka chambe sega kan, sigida be yirwa, ape nyamogo lafia uka mara konnala. Donc avo a ni de gumbe école ta sera mo bebi sagi to lugolo kata école la. Mo bebi kay jorobula. Meneni kera ala doron de beni baraji dando. Vraiment association beni ne fo kay iga sigida la je degu mumbi ite se ka beke me ibe doni mundo ifena ko ke ne be iga don ke sigida la. Donc sigida imbetanye nga association to wala no association de mouvement d'Anila Boy ka bela jele fo ku wala nyumando ka association bela jele fo ya donc hakato mula sallallahu